بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. Ola silamɛw an bɛ aw fo k'aw barikada Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Maa o maa sɔgɔlen don zikiri pilisi la nin wagati in na, an n'aw ka garibukɛ don n'o ye Sheikh Bulkasum Sidibe. An bɛ an ka émission kɔnɔ, émission min n'a bɛ wele ko seko ani dɔnko. Diɲɛ yɛrɛ ye seko ye ani dɔnko. Mɔgɔw seko ani dɔnko tɛ kelen ye. Dɔ bɛ se dɔ la, dɔ tɛ se o la. Allah subhanahu wa ta'ala ye seko ani dɔnko min kalifa anw ma, o ye dɔnni jɛman ye n'a bɛ f'o ma ko Ala ka diinɛ, ni ka mɔgɔw bilasira, ni alikuranɛ ye ka mɔgɔw bilasira, n'Ala kira sallallahu alaihi wasallam kira ale kumakan sanuma ye i n'a fɔ a ka di Ala ye cogoya min na. O kɔ tɛmɛnen kɔfɛ, Ala nana dɔnni fin minnu fana kalifa an na, n'o ye siru ye, n'o ye gindo dɔnniw ye, k'a daminɛ turabuw la ka taa yiriw la, ani dantanfɛn minnu bɛ kungo kɔnɔ min bɛ mɔgɔ min ɲɛ, min bɛ mɔgɔ min ɲɛ. Masa Taala y'o fana kalifa an ma. O kuma an ye a ye diɲɛ bɛ ka taga bolo min kan, kow cayara fo a jigira adamadenw kɔnɔ ko dɔnniya yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye bilen. Dɔw ko moriya yɛrɛ ko tiɲɛ t'a la bilen. Dɔw ko somaya yɛrɛ ko tiɲɛ t'a la bilen. Mais alors que nin bɛɛ tiɲɛw bɛ yen, i n'a fɔ a nkalonw bɛ yen cogoya min na. O kuma an ye sira ɲini an karamɔgɔw fɛ, ka sira ɲini an faw fɛ. O ye jɛndi min ka an ma ko an ka bɔ an ka mɔgɔw hakili seko yɛrɛ ma, k'a yir'u la ko dɔnniya min n'u b'a ɲini diɲɛ kɔnɔ, dɔnniya in sabatilen bɛ yen hali bi. Mais n'i ma se min dɔnbaga de ma, e tɛ bɔ o ko ɲɛ kalamanba de. O kuma na o dɔnniya minnu bɛ yen ni u tun bɛ ɲini ka kɛ fɛn tununnen ye an bolo, ni jate tɛ o kan bilen, ni mɔgɔw jigi tigɛra k'a fɔ a tɛ yen bilen, an bɛ fɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ a bɛ yen. Mais k'u ye ɲɛsin fanko de ye, n'i ɲɛsin fɛn min tiɲɛ yɔrɔ ma, i b'o tiɲɛ sɔrɔ yen de. Ni mɔgɔ bɛ kɔlɔnji la, n'i taar'i jɔ bada la, baji n'a caya bɛɛ, kɔlɔnji t'i sɔrɔ bada la, i bɛ taa kɔlɔnda de la. Wa a b'o togo kelen fana na, ni mɔgɔ jɔra baji la, n'i taara k'i bɛ t'o ɲini kɔlɔn dingɛ kɔnɔ, i t'i ɲɛ sɔrɔ la, sabu ji min b'o kɔnɔ o bɛ wele de ko kɔlɔnji. O kuma na n baden, an ye a laɲini aw ye bi, ka fɛn jumɛn ɲini k'o bɔ k'o di aw ma bi, o de ye cɛya fura ye. Sabu i mana mɛn karisa ye cɛ ye, a k'a sɔrɔ Ala y'i ni kulusi jala min da, o bɛ se k'a ka baara kɛ e yɛrɛ sago la nimisi wasa kɔnɔ. Bon kuma dɔ la, cɛ yɛrɛ sago t'a ka kulusi jala la, sabu i bɛna muso min furu, o de ta ye e ka kulusi jala ye. Fo de k'a fɔ a, i bɛ nin heure hakɛ in de kɛ ni ne ye pour que ne ka se ka lafiya sɔrɔ sokɔnɔna la. Bon ni e fanga dɔgɔyara,
e ti se ka so ka limite ma bon a dun fɛn ye fɛn modèle min dongo de dɔ bi bɔ i la dongo do de dɔ bi bɔ i la bon e tora ka taa ten ka to ka taa ten finalement a bɛ se yɔrɔ dɔ la i bɛna laban militi kelen militi fila a bɛ bɔ o yɔrɔ yɛrɛ fana la hali a tɛ se ka wuli bilen sango ka baara kɛ n baden bon o tuma na ala dun y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ wa man nu'ammiruhu nunaqisuhu fi khalq ni ni ala ye si di maa o maa ma n bɛ nagasili don i dancogo la fasaw tɛ t'u cogo la bilen farisogo yɛrɛ tɛ to a cogo la bilen kunsigiw bi jɛ kɔw bi kuru fasaw bi magaya mais ala ye sababu fana da sababu minnu b'a o bɛɛ to sen na ka tila k'olu lasegin k'u bila concentration na o cogo la sani ka ninakili laban cɛ n baden o tuma na cɛ man kan ka sɔn fiyewu lagosi k'i sɔrɔ o yɔrɔ fan na hali n'a sɔrɔla i si bi san 100 de la fo i ka solution de sɔrɔ o la ni solution ma sɔrɔ o yɔrɔ l'i bolo a bɛ fɔ e ma ko cɛ filɛ mais i min bɛ da so kelen kɔnɔ n'o ye muso ye kuma dɔw la a kɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ i n'o bɛɛ ye kelen sabu e tɛ se ka mago ɲɛ cɛya place la so kɔnɔ o tuma na dugu mana jɛ e kunna sululen don i ka denbaya la i ɲɛ ni muso ɲɛ mana bɛn hali ni k'i bi pɛrɛn i bi i kun suli sabu muso jigi tigɛlen bɛ la so kɔnɔ kunkɔrɔta yɔrɔ o bi gɛlɛya i bolo i ka du kɔnɔ wa ala problème belebeleba ye jumɛn ye na ala ma far'i kan denw na wolo i ka so minnu t'i ta ye sabu an balakaw bi se ka fɛn bɛɛ muɲu fo kulusi jala lagosi mana cɛ sɔrɔ so kɔnɔ o muɲu man di musow bolo u bɛ t'u ta ɲɛnɛbɔ fan wɛrɛ fɛ e ka bɔ a kalama i kana bɔ a kalama kɔni ni i tɛ se ka baara kɛ so kɔnɔ a dɔn i muso bi ko la ko min n'i bɔra a kalama don min a b'i yɛrɛ faga jigin i kɔnɔ n baden fɛn min bɛ se k'i kisi o tɔɔrɔ ma fɛn min bɛ se ka i kisi k'i ka kulusi jala salen ni k'a lawuli k'i ka kulusi jala fanga tɛ min na ni ka fanga d'a ma min t'i mɛn yɛrɛ dilan na ka se k'i lamɛn n baden an y'o de laɲini aw ye bi émission kɔnɔna la an bɛn'o de gindo di aw ma bi nin tɛ fayida ye ne bɛ fɛn o fɛn di dalilu de don n'i y'a ta k'a baara i b'a ye k'a yira aw la dɔrɔn mali ye dɔɔni dugu ye i mago bi diɲɛ dɔnniya o dɔnniya la n'i ko i ma da ko la cɛbɔ da ye yɛrɛ bɔ ye ni Sheikh Bulkasum ye ɲɔgɔn ye bɛ da ko la n baden nin ye tiɲɛ ye nin tɛ tiɲɛ ye o to yen e mago bi tiɲɛ qualité jumɛn na Bulkasum ka numéro fila ta diɲɛ jamana o jamana n'i b'a kan i mago bɛ tiɲɛ min na numéro ta e n'a dɔn tiɲɛ ye min ye kɛlɛ t'a la dɔnni kuma man ca n'i ye courant installé tant que courant b'a la n'i ye contact digi ampoule bi mɛnɛ mais ni courant tɛ yen hali ni installation ɲɛna lumière tɛ bɔ o tuma na an b'an karamɔgɔ ɲɔgɔnw k'u la encourager jɛrɛ bonya man ɲi dɔɔni b'a la ni fɛn min diri i ma walima i ye mɔgɔ lamɛn mɔgɔ min bɛ yen e yɛrɛ b'a dɔn kodɔn kuma bɛ nin da i jija i ka gɛrɛ a la i ka fɛn dɔw ɲɛɲini a fɛ i yɛrɛ bɛ bɔ fili caman kɔnɔ ala ka hɛrɛ k'a ye o la n baden an ye min laɲini aw ye bi n'o ye cɛya fura ye k'o di aw ma an bɛna an da don a la ni ka walawalaw ye an bɛna cɛya fura di aw ma mun na o ye fɛn dɔ ye n'a bɛ fɔ a ma ko woro i y'a dɔn furu yɛrɛ tɛ kɛ ni woro tɛ i mana mɛn cɛ ye muso furu
a bɛ kɛ ni woro de ye. O kumana o woro min bɛ tigɛ ka taa di muso somɔgɔw ma, muso bɛ di ma n'o woro sababu de ye ko karisa an y'an denmuso di a ma. Ni cɛya ko problème ye cɛ sɔrɔ k'i cɛya dilan ka segin i yɛrɛ ma, i b'i jija i b'o woro in ɲini n'a bɛ fɔ a ma woro bilenman. Wo joli bɛ hadamaden na, hadamaden wo ka ca. Farigansi wo si bɛ hadamaden na a bɛɛ bɛ ninakili, o bɛɛ ye wo dɔ ye, o bɛɛ ye fiɲɛ samayɔrɔ dɔ ye. Mais minnu ye wo ye n'olu lakodɔnnen don buna hadamaden na, o ye wo 9 de ye. O kuma o wo 9 in de ye danger ma yɔrɔw ye buna hadamaden na. N'o kelen o kelen tiɲɛna a bɛ komi i ka vie fiɲɛ dɔ y'a sɔrɔ. Ni kulo dɔ gerenna fiɲɛ y'i ka ɲɛnɛmaya sɔrɔ. Ni ɲɛkisɛ fankelen tiɲɛna fiɲɛ y'i ka ɲɛnɛmaya sɔrɔ. Ala k'an kisi dugumana min fana n'an b'o kuma na, i kɛra cɛ i kɛra muso ye, ni défaut y'o yɔrɔ o sɔrɔ fiɲɛba y'i ka ɲɛnɛmaya sɔrɔ. O kumana i b'o woro bilenman den 9 ɲini n baden. Tamaro min n'an b'a dun i bɛ tamaro fana den 9 ɲini. N'i ye tamaro den 9 sɔrɔ, yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko ɲamaku, arabukan na u b'a fɔ a ma zanjabil. I bɛ ɲamaku bara ɲini. N'i ye ɲamaku bara sɔrɔ, i bɛ ganifin fana ɲini k'a caya. N'i ye ganifin ɲini k'a caya n baden, i bɛna mun kɛ? I bɛna nin fɛn ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a susu k'u ɲagami k'a ɲɛ. Mais n'i ye ninnu susu sisan k'u ɲagami ɲɔgɔn na k'a caya i bolo, a tɛ bila tile la pour que k'a ja. Fura dɔw bɛ yen n'i y'olu bila tile la, tile b'olu nafa bɛɛ b'u la. A dan bɛ kɛ furamugu fili i bolo mais nafa t'a la. Kan ka énergie min d'i ma o t'i sɔrɔ a la. I bɛ nin bila suma de kɔrɔ, fiɲɛ sumalen k'a gosi yiri ju fɛ fo k'a k'i yɛrɛ sago ye. O kuma i bɛna lasago mun na? A tɛ kɛ manaforoko kɔnɔ. I bɛ finikolon jɛman ɲini, ka finikolon finman ɲini, ka bilenman ɲini, k'u dada ɲɔgɔn kɔnɔ ka yirimugu ninnu kɛ a kɔnɔ n baden. To i ka kutuba ɲɛ kelen ta nin na sɔgɔma ani wulafɛ, i k'a k'i da i ka ji min a kan. Wala i k'a ɲimi ka to k'a ji kun i n'a fɔ gese bɛ ɲimi cogo min. N'a sɔrɔla kulusi jala kelen don k'i janfa, n'a sɔrɔla fanga tɛ kulusi jala la n baden, n'i tora ka nin kɛ i b'a ye i ka kulusi jala a bɛ fanga sɔrɔ, i ka kulusi jala a bɛ kundama sɔrɔ, i ka kulusi jala bɛ baara kɛ i yɛrɛ sagoya la i n'a fɔ a ka di i ye cogo min baden. N ye fitinin ye fɔlɔ Ala k'o di aw ma kulusi jala ale dɛmɛli sira kan. A filanan ye jumɛn ye? O bɛ bɔ dantanfɛn de la n'a bɛ fɔ o ma ko fali. N'i ye mɔgɔ min n'a ye e sɔrɔ yɛrɛ pewu ko kulusi jala tɛ wuli fiye fiyewu, dantanfɛn 2 bɛ yen. Kelen u b'o wele ko juguni, a filanan o ye fali ye. N'i ye jugu ni golo sɔrɔ a dafalen, i bɛ fali tɔɔrɔ ɲini.
i bɛ na ni fɛn fila ɲagami ɲɔgɔn na ka a susu. N'i ma se ka fali tɔɔrɔ in susu i bɛ jugu ni golo i b'ale susu. I bɛ fali tɔɔrɔ in tigɛ tigɛ k'ale kɛ mɔrɔsɔ mɔrɔsɔ ye. I bɛ na mun kɛ nin bɛ kɛ wusulan de ye. N balimakɛ, ni mago bɛ k'a ye ko tiɲɛ bɛ dɔɔnin na, su mana ko walima fitiri danni fɛ don i ka cɛso kɔnɔ, i ka nin fɛn fila mɔrɔsɔ mɔrɔsɔni ta k'a kɛ furunɛ kɔnɔ. I yɛrɛ b'a dɔn sisi tɛ pegedi furunɛ min na, Ala y'i ni naɲɔ min da i b'ale nungu minɛ k'a jɔ sisi in na fo sisi ka don a wo kɔnɔna fɛ. I ti tila wusuli la fiyewu hali n'a sɔrɔla kulusi jala salen san 10 kɛ fo a k'i laminɛ. N'i ye nin kɛ i ka cɛya a b'i laminɛ dirɛti la, o yɔrɔ bɛɛ a bɛ wuli ka jɔ n baden. Jɔn de la ka fali ye ko falicɛ naɲɔ tɛ wuli ka taa dafa bara kɔrɔ, o tɛ yen. K'o ye gindo ye, k'o ye sababu ye. Ni mɔgɔ min ye nin ta ka baara kɛ n'a ye, i bi masa t'a la, i b'a jɔyɔrɔ ye i ka kɛnɛya la. Ala ye nin fɛn ninnu da an ye mago ɲɛw de kama an k'an ka kɛnɛyaw dilan n'a ye, an ka mɔgɔw dilan ni u ye n baden. O de la n y'a fɔ a ye, fɛn minnu bɛ mɛn Sɛki Bulkasum da, n'i y'a ta k'u lamɛn, e yɛrɛ bɛ se ka kɛ muri ye ni a ye, i bɛ se ka kɛ furakɛlikɛla ye ni a ye. Sabu kisɛw don, tiɲɛw don. Mais Kari ye nin fɔ, ne yɛrɛ sera Kari yɛrɛ de ma a y'a kɛ n ye, o fana ni foyi tɛ kelen ye. Ko dɔn kuma don. Anw ka nimoro bila kun tɛ dɔwɛrɛ ye. N'i mago bɛ min na an yɛrɛ fɛ i ka an wele, an b'a k'i ye. Sɔsɔli tɛ min na o y'o ye. O kɔ tɛmɛnen kɔ, mɔgɔ min b'a la ni su tiɲɛn'i bolo, e nana don so kɔnɔ, muso dɔ kelen don ka a labɛn kɛ ka bila, muso 2 b'i bolo walima 3 walima 4, mais n'i donna dɔ ka so kɔnɔ i ti kɛ cɛ ye. N'i taara dɔ ka so kɔnɔ e bɛ kɛ cɛ dafalen ye. Segere caman b'a la an balakaw bolo. Musow bɛ yen n'u y'a ɲɛdɔn k'a baara kɛ u ka pendelu la, e bɛ d'u fɛ ni pendelu min ye. N'u y'a baara k'o la, ni su bɔra ale fɛ yen k'i taara sinamuso fɛ yen dɔrɔn, a bɛ sin ka pendelu in su fiɲɛji de la k'a don fiɲɛ sumalen kɔrɔ. N'a y'a sɔrɔ yen, i b'i si bɛɛ kɛ sinamuso in ka so. N balimakɛ, i koli yiri mana caya cogo o cogo cɛya tɛ wuli. Musow b'o bɔ e yɛrɛ de la k'i to a ka so ye. Mais an tɛna an da don o la, o ye musoya segerew ye. O tuma na pour que i ka kisi o ma, n'i y'o sɔmi sɔrɔ i yɛrɛ la, o fana gindo ditɔla filɛ aw ma dala kilisi la. Kilisi yɛrɛ ye jumɛn ye? An bɛ dugawu mun kɛ arabuw ka kan na, n'o ye Allahumma arabana ninnu ye, olu ye arabuw ka kilisiw de ye minnu tɛ kuranɛ ayaw ye. O tuma na an yɛrɛ ka kilisiw ye jumɛn ye? Tu bisimilayiw, olu de y'an ka kilisiw ye. Barika b'u la ni dabara min ma kɛ haramudunda ye. Barika b'u la ni dabara min ma kɛ mɔgɔ kɔrɔfɔda ye. Barika b'u la ni dabara min ma kɛ dabara ye min bɛ nkalon tigɛ. Haramudunda tɛ.
n'o ye kilisi kɛ k'a mu i la i b'i yɛrɛ sɔrɔ baden. Ale kilisi ye jumɛn ye? N'i kamana gana a ko in na i bɛ n'a fɔ tu bisimilahi tu bisimilahi, kan nɛgɛ kan nɛgɛ, suda nɛgɛ, suwili nɛgɛ, nɛgɛ wuli k'i jɔ kaki. N'i ye nin fɔ siɲɛ 7 walima siɲɛ 14 k'i cɛya sama n'a ye k'a sama n'a ye, i b'a fɔ k'a sama n'a ye bilahi kulusijala b'i laminɛ. Laminɛ cogo la n'i ma fɛn wɛrɛ kɛ pour k'a ka jigin, i bɛ se k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se su ma i bɛ baara la. Nin ka jugu dɛ. Force min bɛ na a tɛ médicament na. Cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen, cɛkɔrɔba in a ye muso denmisɛnnin furu, mais kameleniw tun bɛ ɲini ka muso in minɛ a la k'a sababu kɛ ale ka lafu ye. Don min na an ye ɲɔgɔn ye, ni ne ye nin fɛn labɛn ka d'a ma, dugu bi jɛ wagati min muso banana dugujɛ, ka sababu kɛ fɛn in b'i bila degré min na Ala de b'a dɔn. Aw ka hakɛ to, kolonkalan bi étape min na, fɛn b'i bila étape de la. Non, a tɛ kɔrɔbɔ fiyewu. Wa o y'a wulilen a problème tɛ e minɛ bilen. Hali n'i ma farati mètre 1 ka don i ni muso cɛ a b'i jaabi. O tuma na n baden, ɲɛnɛmaya kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen wari t'u sɔrɔ, sanu t'u sɔrɔ, jama t'u sɔrɔ. Olu fɛnw de filɛ ka di aw ma Ala kama, ka dɔɔni kɛ ka diɲɛ nafa, k'a yira Mali ye dɔɔni dugu ye. Maliyɛn minnu b'a fɔ n'i taara Nigéria dɔɔni bɛ yen de, n'i taara ni jamana in kan dɔɔni bɛ yen de, a bɛɛ bɔra Mali de kɔnɔ yan wa a bɛɛ bɛ yan de. I mago bi diɲɛ dɔnniya o dɔnniya la, i kɛra muri ye o, i kɛra e ye mɔgɔ wɛrɛ de, i mago bi fɛn dɔ la k'a ɲɛdɔn ka se a la. Cheikh Boubacar ka numéro 2 ta. I bɛ fɛ ka kɛ samiyotigi ye, i bɛ fɛ ka kɛ wuraniyatigi ye, numéro ta. Ni min bɔra a la i tɛna dɔn ko dɔɔni ye tiɲɛ ye.